bi ame juma dona December kalo kile woro ambalima o bisimila malak cuka don kibaru keneka bi kibara munu mambulo kada kulo kan ode arabado December kalo kile nani Fransi jamana nyamogo president Emmanuel Macron ale koni welewele kan bla Mali jamana nyamogo ale ni Sahel koni jamana nyamogo to koni fenema ko u koni ka kuma jolin fo ale koni nyana ka sababu ke ale koni ka kelebulu mogo koni be u ga jamana ukan kuna foni munu serama ulu koni ya yire ka fo ko president Emmanuel Macron ko ale kan kuma nunu koni be talike aga kelebulu koni ka tolila Sahel jamana ukon kono koni ya tagala je kambe wakati mna iko sisan ko Fransi kelebulu ka jugoya koni boyale no kosobe dugude koni fanfe Sahel jamana ukan kerengere ne ala Mali yere koni fene o ukumu kono la Emmanuel Macron ale koni wole bla ni jamana duru nunu koni president ma ni oye Mali Burkina Niger Chad Mauritanie ni jamana ko fale munu koni flene ko wele blale no u koni ma po ni ale koni be Fransi clé bien fanfe Emmanuel Macron koni fe décembre kalo clé tan woro ko uga sigi ka fo koni ke uga kuma jolen koni fo Emmanuel Macron ni o ka kele bolo koni be se ka to uga jamana kan walma ni u kan kata Emmanuel Macron ale koni ka kuma koni konala ale ayire ka fo ni yeni ndugu ko fale nu koni jamana de koni nyininga ko u koni ba fo ko Fransi koni be na le uluga dugu nu koni na ko wala satuguni kana jonya de waliya ko walma ko war ko weredu ko ga ko o koni fene shite ko ale koni ka kele bolo koni mena ni yoro ko falena wala sa ka beje la kana ko la sabati kibara were mambolo kada kulo kan ore Sambu Jakte ko ale koni minela ni dogo kuin koni kono Guinée Conakry hakila jigina Sambu Jakte ale koni ne maye mu koni ski yoro kun benendo kitama ni ale koni ye amso kono ma koni faka ko kono to kalo shekina septembre kalo kletan wolon vila temeli ko ni kamale koni kele kani ma fa wale koni ke ka bolla kata anyama dogo Guinée Conakry sereya do koni serama munu ya yire ka fo ko Sambu Jakte ko ale koni ye ni bara nke ko wala sa jogamna akoni mese ka ke na folotiki ko ni dogo kuin koni la ko Guinée Conakry ale koni infinitigu de fle ka tege da aka ni ka ala se Mali finitigu koni fenema kibara were mana bo ko fe ambo da okluga kibara were mambolo ka da okluga ore Mali finitigu ko ulu koni ye jatege wale ta waka koni daga yoro do koni ci kunu alamsado décembre kalo clé duru kibara munu serama ulu koni ya yire ka fo ko Mali finitigu ko ulu koni ye sebaya soro ni jatege wale ta waka nunu koni ka ko sabula jatege wale mogo fla koni nintora o ko da ko mogo saba koni fene be no ko ulu koni minela ka ke kasula dinyi ko wa fene ko ni jatiga wale tabaga nun koni ga moto mu nyogona ko o koni jinna ni wale anun koni kera wo ale koni mondoli koni ne nyogonche mopti marala nege kanya tan saba wakati kuna foni kuncela kibara wera mambulo kada kulo kan ore tratado décembre kalo clé saba ko ayire la ka foko sainere muguma ko o koni yira Mali dugu kolo kan mogo saba konna ni kibara nunu koni serama kabo ministre sola mun koni ka baranya shilendo kenya kuma nga kena ministre so mogo koni ka fola ko u koni be wuli ka jo koni sugubela ko wala sa joga amna ni bane koni be se ka dansirala ko wa fene ko u koni be wele blake ni ga nyesi jamana de koni bela jelema ko lakana wale do koni be ko bela jelen koni ka se ko o matrafa ni o koni te do were ko wulu ji koni be sigi da mununa ko ka se ka ni wale ya nunu koni ndabla ale ni fene ji no sugo were koni be se ka sigi yoro munna ni soso koni ni o be ke sababu ye soso koni be na ko ka o wale ya nunu koni fene be ko demsenu ni mogo koroba bela jelen koni ga si sangi koro mun koni sulendo so fakalan jiwla ko minan ko mun koni fene be lafli sigda ko koni fene la ko ka dankarke o wale ya nun koni fene bela ko sabla o yoron nun koni fene be kadi so sowiye ko ni banam yere koni flene nan ko ma ko sainere muguma ale koni be yelema soso do refe nan ko ma ko muruntuni do were koni fene ko ma ko real susuni ko foro koni yera mogomna ko otigi koni kumbe sira koro negentana ni obe kati marala ko flana ko koni fene kera manankoro buguni marala ko sabana ko koni fene kela kire guana ni ale koni fene be ko d'Ivoire koni jamana kan ga o koni Mali koni fene manja ambalma ni kibaran ne kuma ambulo kada okulo kambi ance aka kulo majola ame do donke kanyashi ni farkan bagaton koni ma ala kan no yake